O de ka nɔgɔn i ma. Ayiwa Seku Amadu. Mɔntugula farada. Ka taga hinɛ an ka suw la. U ti dabila danfɛn ɲɛ dɛ. Walahi. Wa maa tɛ se k'u bali dugukolo sanfɛ. Bilahi. Allahu akbar. Seku Amadu. An y'a ye a kɛnɛ ka ca kosɛbɛ. Seku. I fa min y'i wolo a kɛra i sabu ye ani ba. Seku Amadu. O taalen kɔ ka t'o da kaburu kɔnɔ. Ka taga i ɲɛ da o dalen kan kaburu la. K'a fɔ ni kalimatu saada ye. Ka salamu Sidibe. Alisilamɛw. Seku Amadu Mɔntugula farada. Jɔn kelen o kelen i sera bonya o bonya don dɔ i b'i fili kaburu in kɔnɔ. Walahi. N'a ka di i ye gɛrɛ kaburu la. Naamu. I da i yɛrɛ la cogo o cogo. Ala ye dugukolo dɔ da i bɛna da yen. Walahi. Seku Amadu. N'a y'i diya gɛrɛ kaburu la. Walahi. Sidibe. N ko n'a y'i diya su k'i teri ye. N'a m'i diya i ma bɔ o la. Nka e yɛrɛ faralen bɛ su kan. Ayiwa naamu. Sawu ni i bi sa. Seku Amadu. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'i balola kaban i farala su kan kaban. Su bɛ siran bilen yan saya ɲɛ yan. Min bɛ siran jumɛn don? Ɲɛnama tɛ yan. Ɲɛnama don. An bɛ an tɛ an bɛ tɛ su yan. Walahi. Seku Amadu. Sidibe. Fɛn min m'an ɲɛsigi, an tɛna dɛsɛ k'o kɛ. A tora kalo 3 mawuludu bɛ na sisan. Kalo 3. Kalo 3 mawuluduba. An bɛna fɛn fɛn diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Seku Amadu ka mawuluduba. A Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. O tuma aw tɛ Hayidara fana fɛ yan. Ne m'a tile kan mɛn wali a bɛ ka siran dɔw ɲɛ. Alisilamɛw. Nabila Isa. Ko a n'a ka maa dɔw tɛmɛna u y'u n'u minɛ u y'u tolilen. Ayiwa naamu. Seku Amadu Mɔntugula. Ko y'u tolila ka kasa ka ko. Bɛɛ tɛmɛna. Ayiwa naamu. Nabila Isa y'i jɔ a k'u ma o. A ko mɛ wulu tolila a kasa ka bon tiɲɛ don. Nka fɛn kelen b'a la a y'o fana fɔ kɛ. Ayiwa naamu. O k'o ye jumɛn ye? A ko fɛn bɛ yen n'a tɛ toli kɔ a ko. Wulu in tolila a kasa ka bon nka a tolilen a y'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ni jɛlen don aw ɲɛ t'o la wa? Seku. Jɔn ye mawuludu walankata? Ko ni Hayidara. Walahi. Min. Mɛ aw n'a tun tɛ bɔrɔ kɔnɔ. Walahi. Sidibe. Cɛw felenna sa dɛ. Ayiwa naamu Seku Amadu. A ye dugawu kɛ. Mawuludu bɛ na kalo 3. Ayiwa. Frontière t'a la. An bɛna a bolo da diɲɛ jamana bɛɛ. Farada bɛ yen. Mɔntugula farada. Mawuluduba. Diɲɛ jamana bɛɛ. O n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Wa kabi kelen an y'u sele kabi kelen. Seku Amadu don ne bolo jan tɛ maa ye. Ayi. Alahu ya juru Mawuluduko la nɔ. Kami ala ye na man bala bulon kɛrɛ la ka don bulon na. Ayiwa naamu. Ka maa deli wari la. Ala b'i bolo. Min. Ala b'i bolo Seku Amadu. Ne y'o de fɔ n'o tigi bɛ yen. Kuma kɛ. Ala b'i bolo Seku Amadu. N'i kumana réseaux sociaux kuma n b'i jaabi. Walahi. Kami ala ye na maa bila. Naamu Seku Amadu. A ye n sɔn. Naamu. N bɛna mawuludu kɛ. Naamu. N bɛna seli kɛ. N bɛna kado di maa ma. Kami ala k'an da. Lahara ni ti sɔrɔ o la. Ayi. Sidibe. Mɔntugula farada. Ne ka nasɔngɔ min ni 1000 kelen don ne ye 200 200 bila i daminɛ kelen. An bɛna mawuludu kɛ n'o ye. Waritigiw bɛ yen n'o ka wari donni kun k'i y'a di Ala ma i ye kungo sɔrɔ. A y'o gɛn n'a ta ye. Ayiwa naamu. Sidibe. Ne delila ka dɔw gɛn. Nka n delila ka dɔw gɛn nka faama silamɛ ko tɛ. Faama silamɛ ta n'o nan'o d'a ma Ala kama an b'o minɛ kunnadali tɛ min kɔfɛ. Wa k'a di k'a laminɛ o tɛ. N'i y'a di i b'a nato a ka kuma. Mɔntugula farada. Baɲamaden. Bari anw ka Ala bi sɔrɔ o de la. Wari dunnen o t'an na bi. Ayi. Tiɲɛ kan Ala ka tiɲɛ kan. Ni tiɲɛ nana a bɛ fɔ. Alisilamɛw o tuma a y'a labɛn ka mawuludu kɔnɔ. Ayiwa naamu. N tɛmɛ sela kun k'o f'aw ye. An bɔra kaburuya sura la. Walahi. N y'a fɔ a ye ka tɛmɛ n ko Ala ka nabi ɲuman a ka walijukɛ dɔ. Ibrahima bunu Ahadami bi taama la Iraki dugu kɔnɔ Basura. Basurakaw bi tile kɔrɔ u bi maɲumanko la. U ko Ala ka walijukɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ adi'uni astajib lakum. A ye n wele n b'aw jaabi. A hamiw la a ka ko dogolenw la. N b'aw jaabi bari ne Ala fa'alu lima yuridu. Min mana ɲɛ a b'o de kɛ. Sami Allahu liman hamdahu. Min m'a kanu k'o jaabi min ka di Ala ye. Bari wadudu ne ye kanu gɛlɛn ti. A ko Ala ye nin de fɔ an ye. Anw san joli bɛ an bɛ ka Ala de wele yan. Ala ti anw jaabi. Walijukɛ k'o ma o. A ko Basurakaw. Ala ye koɲɛ tan fɔ gafe kɔnɔ aw ɲinɛ n'olu kɔ. O ko aw ɲinɛ n'a ka su da yɔrɔ kɔ fo ka t'o lotise k'o fɛ yen. A ko tuma min na aw taara baw da kaburu kɔnɔ aw ɲinɛ n'a baw da yɔrɔ kɔ f'a tilara ka t'o lotise k'o fɛ yen ka sangasow jɔ o kan. A ko aw ɲinɛ n'a ka su kɔ a y'u da yɔrɔ min na i t'i terikɛ da yɔrɔ dɔ bilen. I baden kɔrɔkɛ i baden dɔgɔkɛ i kɔrɔmuso ba in e t'a dɔn bilen a turukala dan bɛ bɔgɔ yɔrɔ min na e ɲinɛ n'o kɔ. A ko tuma min na ni aw ɲinɛ n'o kɔ aw bɛ Ala deli ne ka Ala k'a jaabi aw ye. Maa na se ka duwawu nin kɛ. K'an to aw kɔ o kuma taara. I jɔ an bɛ ɲi kan. Nka a daminɛ anu tumu da ka mɛbili kɛrɛfɛ. A daminɛ samaba yɔrɔ la fo Jafarana kɔda. Mɔbiliw bɛ ka taama kundɛgɛw rɔ. Misiriw bɛ ka wele kunkolo sɛmɛw kan. Mɔbiliw kiriki don bɛ kunkolo dɛgɛnɛw kan. N'i ye tasuma ye minɛ na o yɔrɔ la a bɛ kaburu dɔ kan. Dibisow jɔ bɛ su kundɛgɛnɛ. Alisilamɛw. K'a daminɛ fo Jafarina kɔda o b'an bɛ su kan o. I bɛ taama yɔrɔ min kan dugukolo ye o bɛɛ tun ye kaburudo ye. A tɔ bɛ yen. Alihekumu hata kaasu hata surtum al-maqabir. Ababa. Adamaden nana diɲɛ kɔnɔ a bɛ cɛya ɲini dɔrɔn la. N ka wari ka caya, denw ka caya, denw ka caya, n ka jama ka caya, n ka kɛ ɲɛmaa ye, n ka kɛ kɔmaa ye, n ka kɛ cɛmankɛrɛmaa ye. A b'i t'o la e ma. F'a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ. O de kama nin bɛ miiri kuranɛ haya dɔ la. A ko lakadi kalakina lisana fi kebadi. A ko ne ko adamaden e ɲɛna ko hɛrɛ bi diɲɛ na de yan. Ne y'i da k'i da diɲɛ na i b'i cogoba de yɛlɛma olu la. I b'i don nɛɛmɛni dɔrɔn i b'a fɔ nin y'a balen ye fɛ yen. I bɛ na kɔti atake fɛ i bɛ na nɛɛmɛ ye. O tuma Ala ye dali kɛ yɔrɔ in na wa hadayi na ko najidani sira ye fila ye. Sira ye fila ye kelen ni ɲuman. Kelen da ba. Kelen na fasa ta in da. N'i ye mɔgɔw minɛ mɔgɔw bɛ se k'i bila wa i b'i malo dɛ. Mɛ n'i ye Ala minɛ Ala t'i bila. I bɛ ko o ko la Ala minɛ. N'i ye mɔgɔw minɛ mɔgɔ b'i bila. Nka n'i ye Ala minɛ Ala t'i bila dɛ. N'i ye Ala minɛ Ala t'i bila. Wa n'i ye Ala minɛ ni Ala y'i minɛ wa mɔgɔw y'i sago ye. Hɛ mɔgɔw tɛ Ala ta ye. Maaw bi ɲinɛ nin bɛɛ kɔ, u bɛ taa Ala de bila ka maa minɛ. N'i ye maa minɛ, i ma tila. O tuma na maa bɛɛ yɛrɛ la, wa bɛɛ bɛ sigi i yɛrɛ ma. E ye min ye, n'i ka dutigi ye, i bɛ segin i yɛrɛ ma. I denw bɛ segin u yɛrɛ ma. N'i ma da o la, ni saya nana don o don, n'a gɛlɛyara, i balimaw ni denw b'i ɲɔgɔn ye o don. U bɛ t'u jɔ kɛrɛfɛ ko nin kɔni y'a ko bannen ye. Wa bɛɛ b'a fɔ ni ɲɛji de ye. Wa kɔdon bɛ k'i dalen mɔ ka ɲɔgɔn ye dɛ, o y'a i segin i yɛrɛ ma. Wa a b'i bolo i ye min ye sa. A b'i ni jɔn ne cɛ, maa tɛ kun wa maa ka juru kɛ dɛ. A b'i ni fɛn min cɛ, o de ye daliba masa ye. Fali hukumu la. O tuma na, Ala bato dɔ ye kaburuya zuwa ye. Tawhidu yɛrɛ de don. Wa ka kuranɛ kalan subonda la, o ye tawhidu yɛrɛ de ye. Ayiwa naamu, Seko Amadu Farakɔ, Mɔntugula Farada. O tɛna ka bannen ye. O ye tawhidu de ye. Kuranɛ ka kalan su kan. O ye tawhidu ye. Walahi walahi. Sidibe. Alimamba naani. Seko Amadu. Imam Maliki. Ahmadu Mali. Safiyu. Ayiwa. A alimamba naani bɛɛ. Saba bɛɛ n'a kan k'u bɛ kuranɛ kalan su kunna k'u b'a kɔ. Mais Imam Maliki y'a da. Abu Hanifa, Amadu Abulu Mali, Safi, olu ko k'a ma daga. Imam Maliki ko k'a daga. Mais Safiyu min filɛ, ale ye darisu minɛ Maliki bolo. Aw bɛ taa min fɛ. Mɔgɔ min ye kalan, e ko fɛn ti daga, o ko k'a bi daga, e bɛ taa min? I bɛ tugu karamɔgɔ de. An bɛ Maliki. Seko Amadu, Mɔntugula Farada. A ye dalayilu kalan a ka suw kan. A ye kuranɛ kalan o kan. Walahi a camanba. Foyi ti silamɛ kuma bɔ. Silamɛ fure salen a ka kɛwalew kɔfɛ, foyi t'a kuma bɔ ni sɔli tɛ. E mɛ sɔli de ye kulonya. Yusalli ala nabi yusili yuki. Ni sɔlila ala kira kan, a b'i kɛ setigi ye, a t'i dan o ma, a b'i kɛ faama ye, a t'i dan o ma, a bɛ tila k'i kɛ baana ye. Seko Amadu, an k'a dabila tuguni. Sidibe, Mɔntugula Farada. Salatu wa salamu ala nabi. N'i ye nin fɔ dɔrɔn, kabakulo ni sankolo ka bila fɔ layiruji, a bɛɛ bi yɛrɛ yɛrɛ. N ko adamaden, adamaden, adamaden dacogo gɛlɛyara. Adamaden ka gɛlɛn, ka gɛlɛn, ka gɛlɛn. Nansara ye adamaden dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛw kan. Silamɛya ma adamaden dɔn dɛ, mɛ nansara y'a dɔn o. Adamaden kɛlɛ marifa ala tɛ se ka ci sama la. I b'o kalama wa? Dafiɲɛ bɛ se k'o yɛlɛma. Adamaden katiri jara hali fara ye. O de kama nansara ye a faga marifa min dilan, hali tɛ se k'a ci sama la, sama tɔ ti sɔrɔ yen. Nka o dilanla adamaden ka bɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Nansara ye a lajɛ k'a ye ale yɛrɛ adamaden dilanra katiri a ka gɛlɛn danfɛn bɛɛ ta ye. Karamala ya adamaden a kɔnɔna bɛ se ka changer ko kɛmɛ k'a sigilen. Kɔnɔna bɛ taa komi tɔrɔsi minɛ ka se adamaden. Bilahi Ala m'o da danfɛn ji la. Mɛlɛkɛw taara hakilina kelen. Mɛlɛkɛw bɛ yen, a dɔw bɛ yen, u ti taa kabina na, u ti sugunɛ kɛ, u ti hali u ti sunɔgɔ. O mɛlɛkɛ minnu bɛ yen, u bɛ yen Bayitulumalu Yasuwa. Mɛ adamaden filɛ bani. A bɛ fa ka décharger cogo min na, a hakili bɛɛ bɛ yɛlɛma ten, kɔnɔ bɛ yɛlɛma ten. Ala m'a danfɛn si dan. O tuma na, adamaden mara ka nɔgɔn hali a tɔgɔ di jinɛ marali ka nɔgɔn hali adamaden marali. Wa adamadenw bɛɛ marali cogo o ka nɔgɔn maliyɛn marali fana. Bari jinɛw ye hakilina kelen. Diɲɛ jamana dɔw la, o adamadenw olu nan'u mɛn. Nka maliyɛn ka kegun jinɛ ye. A denmisɛnnin bɛ min dɔn hali jamana tɔ ninnu cɛkɔrɔba t'a dɔn. O ma a man di dɛ. Alisilamɛw, a y'a janto nin kumaw la. Kuma minnu bɛ ka fɔ kɛnɛ in kan, hakilikaw de don. Saya dugu bɛ na jɛ. Ne maa y'an papa, funijɛ min dalen b'i ɲɛfɛ nin ye, a bɛɛ laban ye nin de ye. Wazifa n'i ma kɔrɔ dɔn a la, n'i ye nin ye miiriba nin, i sa don, i ka gomiba ninnu, bazɛnbaw, i tɛna a kelen ye. Su talen barangali la, n'a barangali gɛsira alimɔri bitiri ɲuman na, i b'u ye ka ɲɔgɔn minɛ, e a kɛ dɔɔni tɛna alimɔri ci, bari dɔ hakili b'o. I salen kɔfɛ, hali i ka kulɔrɔ sumɛndiba ninnu sanu kun tɛ yan, a kelen tɛ taa bɔgɔ la, n'o tɛ an na kaburu wɛrɛ tɛna a nɔfɛ. Kɔrɛ bi diɲɛ dɔn. N ko i bajɛ la, n m'a fɔ i kana fini ɲuman don dɛ, i pari k'i sigi yanni saya k'i ta, o dɔ bɛ i yɛrɛ parilen i bɛ saya i b'o dɔn nin. Ayiwa, i pari sawuni sani saya ka kun i la. Farikolo, awa farikolo ka hakɛ bɛ maa kan. Ala y'a mɔɲɛ di maa min ma n'o y'i ban. A y'a janto nin kuma la. Ni saya nana Ala ka jɔn ma, u bɛ ka an tuloni ka bɔ Ala min nɔfɛ, u bɛ k'an nɛgɛ ka bɔ Ala min nɔfɛ, an bɛ Ala wele min na, dɔw sigilen b'u yɛrɛ kɔrɔ, olu b'a fɔ e nin tɛ koyi, nin tɛ, hali i bɔra juma la, kabi i bɔra i sigilen bɛ maa kɔrɔ fɔlɔ, i ta ma cɛ wa? I ma ko ma sa wa? Kabi i bɔra juma la i taara dɔ ta ɲɛɲini, i taara dɔ ka sɔrɔ ɲɛɲini, kabi i bɔra juma la i ye dɔ muso furu sa n'i da ye. Minnu sigira ka sɔli Ala kan i k'o tɛ, a b'i bolo yen. N'i k'o tɛ min don n'o y'i sɔrɔ i ka dilan a bɛ min. Saya ye galamani tuuru ye. Ayiwa naamu. Galamani tuuru. Ayiwa naamu seko Amadu Mɔdula Farada. Alisilamɛw. Nin kɛra aw ɲɛna yan ka kɔrɔ. Cɛ dɔw ka saya la u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko ne yɛrɛ n'a ye safu seri so. A kɛra aw ɲɛna. O ma deli ka k'aw ɲɛna. A tɛ se ka jate. Muso dɔ ye gankɛnɛ tigɛ sugufɛ la. O saya ko fɔra o ma deli ka k'aw ɲɛna. K'a fɔ n'a ye ɲɔgɔn ye kunna sini o de ka jan. O ka jan o. Ka t'i da ka halo k'a dalen ka taa kulu ka dɛsɛ. O maaw bɛ yen. Ala ye adamadenw na kalite kalite de ye. Maa dɔw bɛ yen. Maa dɔw bɛ yen. Bana ti o minɛ fiyewu. E y'o dɔ ye i b'o dɔn wa? Maa min yɛrɛ ti sugo pewu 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 o b'o la. Ayiwa. N y'a sɔrɔ a silamɛ nafigi dɔw sigi mɛ e sugo sugo ye mafuruku ye mafuruku jumɛn ye? I ye laya faga sisan a ma di sugo kan na i y'o kɛ mafuruku ye? Maa min ti sugo pewu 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 a tigi bɛ se k'i da a bɛ se ka kunu ka dɛsɛ. O de kama n y'a f'u ye. Furaw bɛ kow la dɛ. Saya fura ti maa bolo nka o kusu ninnu fura b'o la. Ne ye kɔlɔsi yiri dɔw la o de b'o kunbɛn. Maa min yɛrɛ ti sugo pewu. E mɛ o tɛ koli ye wa? Kafe yɛrɛ ti sugo. Karamɔgɔkɛ n ye sugo kɛ ma wuli n'a bɛɛ cɛ don mɛ n yɛrɛ ti sugo. N'o b'i da maa min na wuli k'i jɔ o fɛ dɛ. N'o tɛ kanji o t'a balen n'i bolo dɛ. Farigan in bɛ maa lemaniya dɔɔnin. K'a fɔ farigan y'a minɛ a fatura lemaniya dɔ b'o la. Mɛ a taara da a ma wuli bilen. Ni kunna ko caman bɛ se ala minɛ. A y'a jalo de kuma. Alisilamɛw. A ye kuma a denw fɛ. Fɛn minnu bɛ su se ko ma n bɛna n da se o dɔw ma. Cɛkɔrɔba y'a si bɛɛ k'a ka alabato la. Nin denmuso in de porokoto bɛ ka yɛlɛma ɲankuma Sikaso fan fɛ wali Bamakɔ ye. A y'a ɲɛ sɔrɔ ani faama dɔw cɛ walima kamalenba dɔw cɛ. Seko Amadu a bɛ ka message fili an kunna. U bɛ ka wari d'a ma. Cɛkɔrɔba fatulen. Ko a ye su bila fɔlɔ k'a den bɛ ma. Mɔntugula farata Seko Amadu. O y'a sɔrɔ ani cɛkɔrɔba yɛrɛ tun man di fiyewu. Walahi baɲamaden. Nka u bɛ cɛkɔrɔba bloqué de. O den ninnu de bɛ na. Walahi. Ka sɔrɔ ka na ntura kelen la. N'o sara anw moriw bɛ wele an bɛ taa dɛ. Bari an welela. Moriw bɛ taa min kala o de bɛ jaabi. Mɛ min ka di Ala la, wari min donna a ti foyi se furu ma. Bari ale tun bɛ furu la yen wa. Cɛkɔrɔba y'ale di cɛ min ma a ma ban o la yan. N'a taara i da yen cɛkɔrɔba sara k'a sɔrɔ a ma furu n'a nana fɛn d'a ma a y'o furu a k'o don a ka su la o ma ɲi dɛ. Ala tɛ min fɛ a dɔn ye. N'a ye a da muɲu nin ka saya kɔfɛ a bɛ tila ka taa kule da Ala ɲɛkɔrɔ ye. Ala mago bɛ sanuma de la. Sanuma. A ma ban. Ala mago bɛ min na sanuma de la. Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Layaw faga cogo b'a cogo la, mugɛjɛw bi don, bulɔkibaw bi don serifuba kɔnɔ. Bulɔkiw bɛ bolorɔ nka jɔn y'a d'a ma? Musoli y'a san k'a d'a ma nka tun tɛ furu. Seli minɛna wa? Kira ko a ye sɔla kan. Ala kira ko i kɛlen ka so jɔ. A sɔgɔla n'o namaralen kɛra ye. So in kɔnɔ baara kuru bɛɛ alabato la. A bɛɛ bɛ bi ji. A ko haramu wari dɔrɔmɛ kelen n'a bɛ misiri kɔnɔ fo a ka seli bila a kɔnɔ sa. Ɔ kɛsu da sɔgɔmɛ anw ka zo dɔw bolo bɛɛ da fɛ. Ka kɛsu da sɔgɔ wari bila wolow b'a la gogoro ye kɛsu la. A y'a di Ala ma an bɛna an ka misiri jɔ a tile bɛ jɔ o. O yɛrɛ de b'o dɔn sisan. Ka yaala ni kɛsu ye a y'a di Ala ma an bɛna an ka misiri jɔ. O fɛn de ye misiri ye. Ala ka so ye misiri ye foyi ti wele a kɔnɔ. Fɛn kelen bɛɛ Ala. Misiri kolo bɛ yen dɛ. Mɛ ni misiri kolo tɛ yen, Ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a delila ka ordre di misiri dɔ ko a y'a ci a ka ɲɔgɔn su sama ka bila. Ko foyi t'a kɔnɔ nafigiw don. Silamɛ a ma kɛ yan. A tɛ gafe kɔnɔ wa? O de kama n'i bɛ misiri jɔ i ka to sɔgɔ bɔ i k'a don misiri la. I bɛ seli ni fini min ye a kɛrɛnkɛrɛn dɛ. O de kama lahara don bazɛn caman bɛ taa kule bɔ kiyama jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ Ala ne bɛ min kana ne yɛrɛ tɛ tasuma in k'a jeni. Ala m'o de fɔ wa? A ko lahara tɛ dɛ, ko su ka sɛgɛrɛ mana daminɛ, su min ma ɲuman kɛ, n'a ka saya sigara nana, ko a dalen bi to, ko a ka birifini min n'an b'a kan, banabaatɔ gɛlɛn dɔw bɛ yen, o bɛ birifini ta, ka birifini tan de kan. Ko birifini b'a fɔ Ala, ne kɛ tasuma ye, n ka nin lajɛ, jasa ne yɛrɛ na alijinɛ jɔ sɔrɔ. O b'a sɔrɔ birifini in ka kɛlɛ, o ka girin hali nɛgɛ koko ye, o b'i dasa gila. Kunkɔrɔdonna bɛ na tugun. A ko Ala, ne b'a fɛ i kan kɛ n tileku yɛlɛlen ye. O b'a sɔrɔ Ala b'i kɔnde bɔ ka danfɛn ka fɛn bɛɛ a fɛ. I ye wale min kɛ la, hali fɛn min dɔ bɛlɛkisɛ kɛ dɔw b'a kanu o ka kɛ. Danbe ɲuman kɛ la, ni maa min ye Ala sɔrɔ i kunna jara dɛ. Mɛ ne delila ka wajibi kɛ yan, ne delila ka wajibi dɔ kɛ, a kɛra Kati. N y'a f'u ye ko alijinɛden maa 1000 o 1000 alijinɛden maa 3 sɔrɔli a ko baara dan de don. Dɔ ye ne wele ko a k'an ti don bilen wa? Ko an ti don bilen o tɛ dɛ. Bilahi i ka jamana in bi cogo min, jamana min den bɛɛ sigi t'a ye ko Ala ma fantan dilan pewu. Fo Ala ye bɛɛ da miliyari ye bɛɛ rɔ. Ala dun ko kuranɛ kɔnɔ, Ala ko bisutu warazuku man yasha wa yaqdiru Allahu min ba'di. A ko ne bɛ gɛrɛsɛgɛ yiriwa mɔgɔ kan min ye ne Ala ja, wa min maa kɔrɔ k'i to sɛgɛn rɔ min ka di ne Ala ye. Ɔ Ala y'o fɔ, mɛ jamana min den bɛɛ ko k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ, ko bɛɛ dara bɛɛ ka miliyari sɔrɔ fɔ n'i y'i sigi, n'o tɛ k'i kan k'a sɔrɔ de. Ala ye nin fɔ wa? Ɔ o tuma na Ala dun ko haramu ni janfa ni namara ko ale Ala t'o tigi don a ka alijinɛ kɔnɔ. O tuma na ni yɔrɔ min taala kɛra o ye dun. Ala ko e tɛ hasidi fɛ, ni yɔrɔ min taala kɛra hasidiya ye dun. K'a ye maa kelen dɔgɔ filɛ an t'a fɛ k'a mɛn. O tuma i ni Ala de bɛ kɛlɛ la sa o. O de kama Ala y'o de fɔ ko danfɛn ko man go ale ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ hasidi kan. Ibilisa ni Firawuna ka baro. Ko Ibilisa taara kɛ cɛkɔrɔba, a taara Firawuna ka da kɔfɛ. Ko jɔn bɛ ne ka da la? Ko ne Ibilisa don. Firawuna kabara de. E ne ka da la, an fila bon kelen. U y'u sigi ko ka fɛn danfɛn ka bɔ Ala ye ka tɛmɛ ne ni e kan. Ibilisa ko Firawuna danfɛn kelen bɛ o ka bɔ Ala ye ne ni e ye. A ko ye jumɛn ye Ibilisa? Ibilisa ko n'i m'o dɔn, o de ye hasidi ye. Ala hinɛna dɔ la i ko k'i t'a fɛ k'o di. Mɛ ala jɛ ka sigiɲɔgɔnya la e ka moto kura kelen san, a ka dan o ma. N'a falenna mobili la i bɛ maaw sɔrɔ i sigida la, bilahi a t'i foyi. I tagatɔ i ka moto la n'i kura hasidi la, i b'a fɛ ka fɛɛrɛ minɛ a b'a fɔ don ka don bin na. N y'a dɔn a y'a janto na hasida man di Ala ye. N'i ye maa hasidiya Ala t'i sɔn bilen. N'i mago bɛ sɔrɔ la, i bolo fila ja k'a fɔ Ala, jama min bɛ misiri in kɔnɔ, ni bɛɛ sɔn hɛrɛ la mako bɛ u la, u bɛɛ sɔn Ala, i k'u bɛɛ mako dilan, e Ala ye ka Ala ya bonya. N'i banna o la, Ala i ka ne fara. N'o kɛra dugawu ɲaabiri ye. Hasidi bɛ se ka n'o. A ko hasidi tɛ lafiya. Tuma min na n'a kɛra hasidi ye, dɔw ko ko ni hasidi k'a ti lafiya ko fo n'a bɛ sunɔgɔ la, ne ma sɔn o kuma la. Ne ma sɔn o la dɛ. Hasidi sunɔgɔtɔ bɛ fɛn dɔw ye, o ti kɛ siya. A dalen bi to sunɔgɔ la dɔrɔn, sogo bɛna da la ten. Ko karamɔgɔ tɔgɔ ye Amɛri kura san. A bɛ pan ka wuli k'a ɲɛ sa, ko nin bɛ se ka kɛ. Walahi hasidiya man ɲi. O ye bana de ye. Tuma na a y'a fɔ ten hasidiya la. O bɛ kow ban. N'a ka denmisɛnninw n'u bɛ seli bila, a y'a f'u ye ko seli duuru kana yɛlɛ u la. Seli duuru kelen. Bari maa, i bɛ san kelen kɛ seli la, i bɛ ka Ala bato don o don. Walahi a seli minɛlen n'a cɛyara seli 7 don. Wa seli kelen minɛlen b'i don alijinɛ kɔnɔ. Anw ɲɛna ko seli de ye kulon ye. Seli minɛli. Ne m'a fɔ aw ye wa? Ala ka maa ɲuman dɔ bɛ yen. Ala nana ka na sugo d'a la. Cɛ dɔ wulila ko ale bɛ taa hiji la. An balakaw bɛ ka butɔli kɔrɔw kongo ani manaw. K'u fara ɲɔgɔn kan, u bɛ t'u feere ka a don dumuni na ka di u denw ma. O cɛ gɛrɛla u la. A ko o tuma na aw bɛ jumɛn na yan hiji bɛ sen? Muso ninnu ko, a ko anw cɛw bɛ se foyi t'anw ye. Denw b'an bolo. Anw yɛrɛ dɔw cɛw sara k'u to yen. An b'a kɛ cogo di, balo t'an bolo. Anw bɛ butɔli ninnu ko de ka t'u feere ka balo san ka d'an denw ma. I m'o ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan de. Taa Lafiyabugu ɲamanba de fɔ. I n'a dɔn ko n valeur bɛ ɲaman na. Ee Ala k'an kisi lajarabi ma. Ala ye dɔw de da kaburu kɔnɔ k'u musow n'u denw to yen. Cogo si tɛ diɲɛ jɛra k'u musow janfa. Walahi u tɛ dumuni sɔrɔ f'u ka taa ɲama to. Muso n'i ko i ka dumuni sɔrɔ f'i ka yaala tulonkɛlaw kɔ u ka tulon k'i la ka wari d'i ma. Donc i taa ɲama tɔmɔ i ka bɛlɛ suru k'i denw balo. Wa i bɛ alijinɛ kɔnɔ. A bɛ tan de. O kɛra yɔrɔ min na, cɛ in k'o la ko ne k'a to don hiji la, wari min bɛ n bolo n y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ne na n ka hiji wari d'aw ma n bɛ segin. O cɛ seginna. Dɔ bɛ yen, o fana taara fɔ a balima dɔw ye, a ko ne b'a fɛ ka taa hiji. A sinji dɔ ko ten balimamuso, karisa bɛ taa hiji la, anw ka so kɔni binna. So t'an bolo, a se tɛ ne cɛ ye. Ma mana birilen a nana samiyɛji bi ka bin an kɔnɔ gale don. O fana ko n y'a mɛn ne ka hiji banna, n bɛn'o wari d'a ma, a y'a ka so. Cɛw nin ka gɛlɛn dɛ. Nka anw fɛ yan madamu ka jɔ kɔnɔbara la yan, kɔnɔbara kalo 8 a bɛ t'o cɛw kɛ Ameriki ka taa jigin Ameriki. Ka kɔnɔ ta Mali la ka taa jigin Ameriki. Nin ye hɛrɛ dan sa dɛ. Nka dɔw baden dɔgɔnin bɛ luwanse la. Nka hiji kelen, o taama kelen, o jigi ko kelen, o valasi kelen, o wari tun bɛ tɔliso dɔ jɔ k'o di sini. N'o jiginna anw ka sayifamuw fɛ yan, o bɛ mun kɛ i ye? E yɛrɛ bɔra jugu tigɛra min? Musokɔrɔbaw tun b'a tigɛ ni muruden ye. Kana tɛ muru min na. Ala t'i ban maa la, i so k'i to cogo min f'i ka bɔ cogo la. N'i bɔra o cogo la, Ala bɛ sɔrɔ ka kɛlɛ fɛri da n'i ye. N'Ala y'i sɔ k'i to falatɔ ye, i to i ka falatɔya. N'Ala y'i sɔ k'i to fonisere ye, dɔ fara a kan. N'Ala y'i sɔ k'i to sabali kɔnɔ, dɔ fara a kan. Silamɛya jɔsen 2, n bɛn'o fɔ aw ye sisan. Ala y'i kali, a ko wali asi, a ko ne Ala n ye n kali lazara tile la. Inna lisana, aw hadamadenw lafi aw bɛɛ ye mɔgɔ pɛrɛdilenw de ye. N'o kɛra sisan, an bɛ gɛrɛ an kɔnɔ bana dɛ. Mɛ a m'a to ten. A nana a ko Illa allazina fo n'a kɛra maaw ye a ma mɔɔ woloma amanu maa minnu lemaniya ka lemaniya ni Ala ye ka da Ala la ka da Ala ka kira bɛɛ la ka da kitabu bɛɛ la ka da sakakunu la kiyamatigi bɛ yen ka da o. A ko a tigi kana da o dama mɔ dɛ. Wa amila sɔlihan. Aw ka kɛ baara ɲumankɛlaw fana ye. A ma da o ma dɛ. Wa tawassaw bil haqq. I k'i silamɛ ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye. Ko maa gɛlɛya cogo cogo tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. Hali n'i y'a sɔrɔ u b'i balo tiɲɛ fɔ. A ma da o fana ma. Wa tawassaw bis sabr. I ka silamɛ ɲɔgɔn bilasira ni sabali. Ni maa nan'i ma, a anw ka du ne badenw ye nin gɛnna. Se bɛ ne ye bi k'u kɛlɛ. A f'u ye, a fɔ a tigi ye o, e k'u kɛlɛ. E ma aw fa ye yan wa? Aw fa y'aw fɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan, e bɛ sɔn k'i sinji fara. E bɛ sɔn o ma. Ala ka n'i ci. N'i y'o kɛ, i ka diɲɛ bɔ cɛnni ye. Jɛya kɔ pewu. Nin y'i ka kuma ye. Nka e k'i jɔ ɛ. Sɔlɔja ko tɛ wa? Kana to yen dɛ. Nin kɛlɛ de bɛ Bamakɔ yan. Ne bɛ avocat dɔn. Maa o maa ma jɛn fɛn dɔ kɔ diɲɛ nɔ yan, lahara Ala ti jɛn o ma. A y'a jɛn dɔ la forfait don. Bilahi maa o maa ma jɛn fɛn dɔ kɔ yan, lahara Ala ti forfait k'i kun. K'a fɛn fɛn k'a bɛɛ bɛ so ni jukɔrɔ, k'i k'a bɛɛ minɛ. Ee lahara i t'i bɔ hinɛ kan. N ko maa ka pɛridi ninnu de ye hɛrɛ ye kɛ lahara. Alisilamɛw min bolo si silamɛ dɔ la walahi ne bɛna fɔ aw ye walahi suma walahi ko dɔ kɛra ne ɲɛna kunun nka a ti bali. N'a tun ma kɛ o ye ne b'a fɔ a ma n ko i ti anw dɔ ye wa i t'an baden dɔ ye. Ne ye n dɔgɔkɛ in ci nin kasu ne ba dɔgɔkɛ den ye n ba dɔgɔmuso den n ko taga izini la taga n ka matériel kɔmani a taara ni nafolo min ye an ye calcul bɔ yen ne ma sɛbɛn d'a ma o 2,000,000 ani kɔ jɛman taara bolo mɛ sanni in taara kɛ 197,000 mɛ n b'a fɔ aw ye wari min seginna 2,000,000 ni kɔ de taar'u bolo wari min seginna 140,000 ni kɔ kabini n'a bɛ izini kɔnɔ a ye n wele a ko Seko an nana sanni la nisɔndiya sɔrɔla a la kosɛbɛ. E kun ye wari min calculé k'o kan ka bɛn minɛn in ma ne ko non o kan ka bɛn a ma peut-être o bɛ dɛsɛ yɛrɛ a ko o tɛ koyi e filila jate rɔ 140,000 tora yan n bɛ segin n'o sisan ka na 140,000 sigilen don ne bolo aw b'o tigi dɔn Mali kɔnɔ bilen wa mɛ a y'a yɛrɛ sigi bin dɔ portefeuille ka bin fɔ n'a yera bilen i na kun minɛ. O tuma na Jakarta ma sonya misiri da la wa? O tuma na kunnabiri ka ɲɛ dasiri ka gan don ka sosɛti don o ma cɛ ka bazɛn sama k'a suwara ka jigin baara bɛɛ ɲɛna wa? Dɔ bi bazɛn minɛ k'a kɛ ka cɛ nin ye joli ye a bi cɛ ɲɛda datugu muso jɔ mɛ n'a ye bazɛn ngoli bɔ n'a y'a bila yan a bɛ tulu ten. Nka a ɲɛda datugulen tun fo ka gan don. O tuma na ni nin kun tɛ ne balima ye ne kun bɛ masala bɔ nin ka diɲɛ ye mɛ nin a fɔli ni m'a fɔ Ala b'i ɲininka. O bɛ bin jɔn denkɛ Bamakɔ yan o b'i ye bilen. Du kelen jubɔlen bɛ bɛɛ bolo. O tuma na nin kɛra kunun. N ye dɔ ye dɔ b'a sen na f'o sigilen b'i yɛrɛ ye. Ne ko wala k'a diki ne kun kɛra kulubalilaka dɔ ye n ka kun bɛ dɔgɔya. Wali domiya ni ninnu. O ye kun b'i ye bilen. Ala bɛ tilelenya de fɛ. Silamɛw, tilelenya ka di kosɛbɛ. A ye nisɔndiya hakɛ min se ne ma. Mɛ ne sigira a kan. Ne y'a fɔ n ka denmisɛnw ye n ko wala n k'a ka nin matériel n k'a bɛnna nin ma dɛ. Wala n k'a bɛnna nin hakɛ ma n ko alihamudulilayi an y'a wari sara. N'a taara fɔ ko 100,000 ni kɔ kulukutu bi segin o yɔrɔ don. O tɛ ne tilelen hɛrɛ la. Wari kun bɔra o. Ne jɛlen kun don ka ban o. Ne ka matériel ka na dɔrɔn. Nka ne ka wari fana se ka a tilankɛ. Nin ye danaya dan ye dɛ. A y'an jija Ala k'an kɛ danaya ye. Ala k'an kɛ danama ye. Nin de ye ko ye. Adamadenw, walahi Ala bɛ mɔgɔ tilennen fɛ wa Ala bɛ danaya fɛ. Ala kira welela ni tɔgɔ min ye, aw yɛrɛ ka tɔgɔ in dara a la jumɛn na? Muhammadu. Muhammadu. Al-Amin. O don wa? Ko Muhammadu danamɔgɔ. Danayamɔgɔ. Ni kun y'i ka miseli bila fininkolonin na k'a kuru ka n'a kalifa kira la ɲini. Bi san wɛrɛ nin don n'i nana bi ɲɔgɔn don k'a fɔ san wɛrɛ n nana ne ta ye miseli nin de ye a bɛ bɔrɔfin a b'o bɔrɔfin kelen ta k'a walawala ko nin tɛ wa. Nka i tɛmɛtɔ k'i ka 20,000 di kɔmarasa dɔ ma sisan wari kumaba sini n'i nana a b'a f'i ye ko taa kana bila n'i nana zetɔnama bɛ kɔnɛ ka d'i ma. Pewu. A bɛ mɔgɔw la kelen kelen de a b'a jigi d'a kan a mɔgɔ ma ban dɛ a bɛ mɔgɔw la kelen kelen a bɛ mɔgɔw la kelen kelen a silamɛw donc fɛn min bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ a dɔ ye nin ye ne ye n sigi n ye ŋɛniɲɛ ta n ko bɔn sisan ne mana nin wari in bɛɛ di nin ma a fana b'a fɔ ko n ye ko dɔ kɛ an bɛ nin wari in dun a sara dɔw bɛ yen. Donc an ka foli b'a ye. Dɔ kɛra an bɛna hadara dɔ an bɛna hadara tugu an b'a fɔ n balimaw sɔn a bɛ yan sɔn kun da kanbɛn na an y'a fɔ a bɛɛ ye an k'a bɛ taa kanbɛn na joli la a ɲuman seginna ɲuman seginna a ka musokɔrɔba fari man d'a la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛnɛya a ye baara min kɛ Segu ye Ala k'a sara ni ka ye a taara an ka sanjɛ jɔ a bɛ taa don min ko a ma ko joli don a k'o joli t'an jɛ o ne ye mɔnsɔn ye i bɛ se ka min kɛ n b'o kɛ i b'i den don denbaya la dɔrɔn an k'o don wa an ko denbaya n'a to dun dɛ u n'a to dun fo ka sogo ɲini a y'o de kɛ n ye u taara suwa ta u ye sangaso in jɔ k'a ban tan n'a nana n kan k'a fo ne tɛ fitiriwaleya fɛ wa n t'a fo n kelen dibi la ka n da de fitiriwale bɛ maa ka bonya dogo de k'i ka juguman bali k'i ka ɲuman dogo k'i ka juguman bali bɔn n'i y'o ye maa o maa la bɔ a kɔ fitiriwale i bɛ maa dɔ sɔn hɛrɛ la a b'a fɔ don maaw ma k'a latunu pewu k'a da jɔ f'i ka n'a se n'i y'o ye maa o maa la a ti hali alijinɛ kasa minɛ bilahi ɔ k'o de senkɔrɔ don sa ayi ɲumanya kɔni Ala y'a dɔn ka ban o Ala y'a dɔn maaw ka dɔnni fana dun wa ma bi nɛɛmɛti rabbika Ala ko ne Mahamadu ni ɲumanya kɛra i ye a bolo kuranɛ kɔnɔ o ba bɛ na ni yɛlɛma a ti se ka yɛlɛma. O tuma an bɛ sɔ fo Tarawele b'a la a yɛrɛ ɲɛ bɛ Tarawele la yen o fana bɛ so kunjɛ ma u b'a fɔ de seko matériel kana dɛsɛ dɔrɔn an ka tɔ dun k'an fa bɛɛ bɛ to dun ni Ala sɔnna donc a b'u fo k'u Ala ka hɛrɛ k'aw ye aw minnu sera yan silamɛya de y'an se yan don o don an bɛ maa kura dɔ ye zawiya in kɔnɔ an ma deli ka min ye fɔlɔ aw minnu nana a sara bɛ Ala bolo mɛ n y'a fɔ a ye zawiya in jɔra Ala ɲɛ n'i ye so dɔ jɔlen ye ka da kelen bila kungo fan fɛ o kungo ye ko mɔgɔw kana don a kɔnɔ n'o tɛ n'a jɔ bɛ du kelen ɲɛ an tɛna da bɛɛ bila yan ni jɔra Ala ɲɛ de hali ni maa min bɛ se na sini kɔnɔ yan na si a kɔnɔ i ka Ala wele f'i sago maa t'i n'a cɛ bɔ an k'an ka misiri da sɔgɔ tɛ dɛ. Ne yɛrɛ bi kulu dɔw dɔw ka dunan dɔw dalen sɔrɔ yen. A y'a janto o la kosɛbɛ. Maa minnu nana n'o ye cɛw ni musow ye, an ka foli b'a ye. N b'a gɛlɛya aw ma, a ye Ala de minɛ. A kana Seko Amadu minɛ koyi. Mɛ maa ye dɔ sababu ye. N'a kɛra i kun na k'i bi Seko Amadu de minɛ, o ti foyi fara ne kan. Ni Ala ma min fara n kan. Wa i nali yan, a ti foyi fara i kan ni Ala ma min fara i kan. Mɛ Ala dɔn, a b'o di i dusukun la. O Ala dɔn, i ti se k'o sara ne. Wa wari ti ne bolo k'a d'i ma. O tuma Ala dɔnni kama, n'an ye ɲɔgɔn minɛ o la, o tɛ taabolo ko ye, o tɛ gurupu ko ye. Ne ye maa kelen kelen bɛɛ ye yan, kɔlɔsi dogolen bɛ bɛɛ dufa kɔnɔ. Sanni i ka se yan, e ma deli ka karamɔgɔ ye ne kɔ wa? I y'o ye. I ma deli ka wurudi kɛ yɔrɔ la ne kɔ, i y'o ye. E ma deli ka tugu karamɔgɔ dɔ kɔ wa? O caman bɛ yan. Alimamiw bɛ yan o, n'a bɛ taa zara la, a bɛna fɔ an bɛna taa zara la nin dugu in na. Awɔ. O ye hɔrɔnya dɔ ye. N'a bɔra o karamɔgɔkɛ kɔ kelen kun ka tugu ne kɔ pewu, a ne yɛrɛ kan ka siga ale la. Walahi, anw ti don maa n'i ka karamɔgɔ cɛ. I bɛ karamɔgɔ min dɔn n'a bɛ nafa ɲɛ i ye, kan'a bila dɛ. Na Seko Amadu kɔ nka kan'a bila dɛ. Ne m'o fɔ. Ne m'o fɔ. I ka karamɔgɔkɛ minɛ, i k'a bonya, o b'a to ne yɛrɛ bi da e la o. Mɛ ni karamɔgɔ t'i bolo Seko Amadu kɔ, na i welelen don na. Wa ni karamɔgɔ bɛ yen, ne yɛrɛ de kanu fana b'e la, na. Mɛ o de y'a fɔ tan o. N'o tɛ a fɔra yen na ko maa ka n'i bolo minɛ yan wa? A fɔra yan maa ka n'i bolo jigin yan? A fɔra yan kana kɔlɔsi minɛ yan? K'a bɛ kelen k'a bɛ fila, o kuma fɔra yan. Silamɛya dabɔra bɛn de kama. Silamɛya dabɔra hinɛ de kama. Wa mɔgɔw ma na yan to kama, to t'an bolo yan. Wari t'an bolo yan, ne yɛrɛ fan dɛ. Nka Ala kira ye ɲumanya fɔ ka se degré min ma, ni mɔgɔ min y'o dɔn, i ka wari min b'i bolo bon na, i ka minɛn pari, i b'a bɛɛ cɛ k'a siri fini kun na, ka n'i sigi k'a bɔ k'a da ko seko ko nin b'i fan dɔn. Nka ne ma deli dɔw kari bɛ dugu ka na. Dumuyalakaw a ye limaniya. A ye pari cɛ a 100,000 n'a mɔgɔ sɔrɔ la, a bɛ yen dɛ, a wari b'u bolo yen. Nka n'a mɔgɔ sɔrɔ la ka na 100,000 bɔ dumuyalakaw la ko seko mun bɛ yen k'a fila fantanw na, ne bɛ 1,000,000 mara. O tuma n ye dugawu k'aw ye, Ala ka dugawu wɛrɛ di aw ma. Ne y'a sigi an bɛna wari hadara dafa k'a bila yan. Ayiwa bisimila. Ko dɔw nana wurudi minɛ. Ayiwa naamu. Ayiwa e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Lasina Dunbiya, ne kɔrɔkɛ ye. Ko a tɔgɔ Lasina Dunbiya. Awa bisimila. N bɛ jama fo. Bisimila. Ŋaniya b'a kan ye. Ka jama wale ɲuman dɔn. Ayiwa naamu. Ka Amadu fo. Ayiwa naamu. Ka Amadu wale ɲuman dɔn. K'a bɛ Seko Amadu fo k'a wale ɲuman dɔn. Amadu nana yan nɔ. Ko a Seko Amadu nana yan Mɔntugula farada la yan. A ye siɲɛ fila kɛ ka taa seli anw fɛ. K'a ye siɲɛ fila kɛ ka taa seli olu fɛ u ka misiri la. A ye Ala kanu. K'a ye Ala kanu. Ka Ala kira kanu. Ka Ala kira kanu. Ka ne yɛrɛ kɔrɔkɛ kanu. Ko ka ale kɔrɔkɛ kanu n'o ye Dunbiya ye. Ka taa seli anw ka misiri la. Ko ka taa seli olu ka misiri la. Jumakun fila. Ko jumakun fila. An kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen. K'olu kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen. Ka taa fo a ka ga kɔrɔ. Ka taa fo a ka ga kɔrɔ. Ka dugawu kɛ farada ye. Ka dugawu kɛ farada bɛɛ lajɛlen. Ka dugawu kɛ jamana ye. An bɛ karamɔgɔ fo. Ko an bɛ Seko Amadu fora. Ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Komi ne kɔrɔkɛ. Ko komi ale kɔrɔkɛ. A sigira alimamiya la k'a sɔrɔ a bɛ denmisɛnya ja la. Ko a sigira alimamiya la k'a to funɛŋaniya ja la. A jɛra nin bɛɛ kɔ pewu. K'a jɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔ fiyewu. N kɔrɔkɛ seli ɛri kelen tɛmɛnen y'a kan. Ko seli ɛri kelen ko ne y'o tɛmɛnen y'a kɔrɔkɛ kan. O ni folikan b'a la. Ko n'a taara fanba ye. Ko n'a taara karamɔgɔ bara Moti. Ko n'a n'a taara karamɔgɔ bara Moti. N kɔrɔkɛ. Ba kɔrɔkɛ. Kuma ka nɔgɔn dɔ ma. Ko kuma ka nɔgɔn dɔ ma ni dɔ ye. I bɛ 400 di Seko ma. Ko ka 400 minɛ k'a di Seko ma. A tɛ dugawu kɛ n kɔrɔkɛ ye. Ko ka dugawu k'a kɔrɔkɛ ye. Ko mɔgɔ bɛ seli an ka misiri la. Ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ seli a ka misiri la yan nɔ. Karamɔgɔ ka dugawu k'a bɛɛ ye. Ko karamɔgɔ ka dugawu k'a bɛɛ ye. Est-ce que i y'a faamu? I y'a faamu kosɛbɛ. Dala mɔgɔ bɛ yen. Ko dala mɔgɔ bɛ yen. N kɔrɔkɛ fɛn o fɛn bɛ d'a ma diɲɛ tiɲɛna Ala ko sira fɛ. Ko fɛn o fɛn bɛ d'a ma Ala ko sira fɛ. A bɛ t'i bɔ a bɛɛ la k'a di an kɔrɔw ma. K'a bɛ taa bɔ a bɛɛ la k'a di a kɔrɔw ma n'o ye alimami ye. Nafolo ka di dɛ. Ko nafolo ka di dɛ. Mais mɔgɔ bɛɛ tɛ limaniyabaga ye ka ɲɛ. Mɔgɔ bɛɛ tɛ limaniyaba ye. Wa limaniya bɛ ne kɔrɔkɛ la. Ko limaniya b'a kɔrɔkɛ la. Parce que limaniya b'a la. Ko parce que limaniya b'a la. Ala kanu. Ala kanu. Ka Ala kira kanu ka Seko Amadu n'a ka jama kanu ka tugu Seko Amadu kɔ. Aw kɔrɔkɛ kɔrɔba denkɛ filɛ Bakari. Ko kɔrɔkɛ kɔrɔba denkɛ filɛ ko ne y'o Bakari ye. Nin ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ den ye. Ko nin ye o fana y'ale kɔrɔkɛ den ye. Ko dasi 300. Ko dasi 300. Ka fara ne ka 400 kan. Ko ka fara ale ka 400 kan. Ka di Seko ma. Kasimu. Kasimu Sidibe. Ka di Seko ma. Ko Seko ka dugawu. Seko ka dugawu kɛ n kɔrɔkɛ ye. Ko ka sira Seko A ka dugawu kɛ farida bɛɛ ye. K'a ka dugawu kɛ farida bɛɛ ye. A ka fara dugawu kɛ jamana bɛɛ ye. K'a ka dugawu kɛ jamana bɛɛ ye. Ne ko ko 200. Ko ale ko 200. Jeliba i b'o san woro kelen na. Ko ne fana k'o san woro kelen. Ala segin sago. Ayiwa bisimila. Mɔgɔ ta ko kelen mɔgɔ ɲɛngo ye dɛ. Ayiwa bisimila. Ala segin bonya ma. Bisimila. Ne kɔrɔkɛ filɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnama don dɛ. A ko ti se kuma la. Ala segin sago. A ye dugawu kɛ ni dugawu kɛra kuma min tɔ di ne ma. Alhamdulilayi. A silamɛw. Naamu. Ne m'a fɔ a ye. Ne m'a fɔ a ye. Olu fitiriwaleya man ɲi. Nin kɛra o fɛn in filɛ n ma deli k'a jɔlen ye ka ne fo ka samara to a sen na o ye ne bɛ ban. A ye o ye ne fɛ n m'a ye samara t'a sen na min ko filɛ n bɛ sanfɛla filɛ n m'a sɔrɔ samara bɛ fɔ moto fan fɛ. Ne ko alimami samara don. Seko Amadu. Samara don. Ayiwa naamu. Ala maaya. Seko Amadu. Miliyari ko tɛ faama ko tɛ. Walahi ala jɔ ye don. Wa kalan ko tɛ. Karisa ye karamɔgɔ ye nɔ o tɛ alamaya dama ye koyi. Alama dɔw bɛ yen hali u t'u balo sɔrɔ. Alimami ye hɔrɔn ye. Tile kelen a ma deli k'a bila yan. N'a y'a bila yan a ka ci k'a b'an sɔrɔ yan. Saliya hɔrɔn bɛ kɛ tan. Ne yɛrɛ ni ti fɛn min fɛ. O y'o de ye. Ni n ye layidu ta Ala ye ne sa ta. A ye san layidu nɔfɛ. Silamɛya ye layidu ye. Ayiwa naamu. Layidu tɛ maa o maa la kana segin a kan a ti kɛ silamɛ ye. Walahi. K'a fɔ n ko n bɛ karisa kɔ e ka bɔ a kɔ. Ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i ka silamɛya ti sabati bilen. Alimami. I baden ka folikan ye nin ye. Aw n'a foli de ka kan. Naamu. An sara bɛ Ala bolo. Walahi walahi walahi. I ni maakɔrɔba minnu bɛ na yan, an ɲɛ b'a bɛɛ la. Walahi. Taama ka gɛlɛn a dɔw ma. Walahi. Ka bɔ misiri la, juma misiri la ka yɔrɔ dɔ ma bi. Walahi ni Ala ti sɔrɔ yen, i ti taa yen. Walahi ti taa. Ala de bi sɔrɔ. Cɛkɔrɔba min sigilen filɛ nin ye. Lɔbala don wa? A ko. Seko Amadu. A ko Seko anw si ye dɔ kɛ. Walahi. Ne kɔni n'a kun ye. Ka tugu i kɔ Ala de kama. Lahara don tɔgɔ wele ma kɛ n dɔgɔ ma se yen. Walahi. Walahi wa i tɔgɔ bɛ yen. Ni Ala ko anw ko ten Ala Ala Seko Amadu. Walahi. Bi maa min bɛ komi ne. Ne fa de ye aw. Walahi. Ne fa. Ka mɔbili ɲumanw to u jɔlen. Ka tile ka si. U ti bɔ i ka da fɛ. I mago tɛ dugu la. I mago tɛ foyi la. O ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ yan bi. N'i y'a kɛ karamɔgɔ dɔw ye, an bɛ si funteni dɔw sanfɛ don dɔ i t'an si yɔrɔ. Nka n b'a ɲini Ala ka n'o nɔgɔya. Seko Amadu ye juguman sira kan. Wɛrɛ min b'o kɛ Ala don an n'o cɛ. O tɛ bonya ɲuman ye dɛ. O tuma na, alimami an ka foli b'i ye. I ni i mando. I ni mando. Faranga bɛɛ mundugula bɛɛ dara bɛɛ kungo dara. A n'a dugu tɔ ninnu. An ka foli b'aw ye. A y'a fɔ a bɛɛ ye. Dugu wɛrɛw de bɛ na dɛ, mawuludu bɛ na. Jamanaw de bɛ na. Seko Amadu, salon ne ye mɔgɔw bloqué. N yɛlɛmana kura ye yan, n t'a ko sugu dɔn. N'o tɛ Kati, ne ka mawuludu si ma kɛ Kati. F'a k'a sɔrɔ an ye sɛzi 7000 di. Bilahi o bi dɛsɛ. Hayidara nali salon ne y'a bloqué. N'o tɛ ni n ko yɔrɔ min, Bani a y'o danaya da ne kan. Ni ne ko min, Hayidara ko ten, ko nin kamalen bɛ ko o kɔrɔ ko ne b'o la. A m'a fɔ wa? Ɛ faradalakaw aw kun bɛ yen yan. A y'a fɔ tɛmɛni fana. O tuma na ale belebeleba in n'ale y'o fɔ gerebu mɔ kan baara banna. Anw t'an ka dugu. A y'a janto a la. Mɔgɔw bɛna na. Mɔgɔw ka na aw sɔrɔ yan. Mɔgɔw ka na a sɔrɔ aw b'a la. Nin ko fadenya ko tɛ, dugu ko tɛ. Nin tɛ taa ɲini ko ye dɛ, nin ye Ala ɲini. N'i donna a la, salon bɛɛ kɛra cogo min, i ye baraji min sɔrɔ Ala fɛ, ne t'o bɔ ne dɔn k'o f'i ye. Ala dugu. N'i ye ɲinan ta kɛ, o fana kelen don. An bɛ foli k'aw ye. Si bira tɔmɔ a tɔmɔ minɛ kɔnɔ. Bakari Gara, Bakari Gara bɛ yan. A ko ne kana fɔ ale ma ko Bakari Peti bɛ, ko n burankɛ. A y'o de fɔ. I bɛ se ko la jamana in na, se o tɛ yan. O ko tɔ b'i yɛrɛ bolo. Donc mawuludu setɔ don, a y'a janto. O kɔfɛ ko wurudili minɛnnaw caman bɛ yan. Wa nin ye alimami denmuso ye. Alimami kuma min fɔra, ale fa tɛ se kuma la. Ale fa ka d'a ye ni fɛn bɛɛ ye. Ayiwa naamu. Kɛmɛ dɔrɔmɛ kɛmɛ ko y'ale fa jansa ye. Ayiwa naamu. Kɔrɔmuso den fɛnɛ bɛ yan. Naamu. Ko alimami ka kanu min fɔra jaru ye. Naamu. Dɔrɔmɛ kɛmɛ n'o ye masɔnna ye. Naamu. A bɔ dara ko alimami jansa don. Naamu. K'a ka dugawu k'ale bɛnkɛ ye. Naamu. K'a bɛnkɛ tɛ se kuma la dɛ, ko silamɛya kɔni ka d'a ye. Naamu. Nka alimami kelen bɛ di filakɛ ma dɛ. Ka alimami kelen di yan wa? Kelen bɛ di. Alimami, e Dumuyala ka kungo ka n tɛ s'a kɔnɔ. Ayiwa, alhamdulillah, ko wurudili minɛlaw bɛ yan. Wala n ye fɛn min fɔ k'a gɛlɛya, o de ye nin ye. Wurudili ko in. N y'o de fɔ aw ye don dɔ juma, a don y'a sɔrɔ karamɔgɔ cogo tɛ yan. N y'a fɔ a ye n k'an kana n'an sigi kule dama la yan. An y'a bila a bɛɛ kɔrɔ yan, dɔ ka se ka wurudi détaillé san kelen dafara. Mɔgɔ min y'a détaillé karamɔgɔ so kelen don. A ma kɛ ten. A y'o sɔrɔ. Nka a ye kunnawolo min tun bɛ o ka bon dɛ. N'a fɔra san kelen, anw de bɛna an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na tan. Kule la, walahi o b'a yira de ko an ye ka ɲɔgɔn nɛgɛ. Tiɲɛ tɛ. Wa ni sɛbɛn dira minnu ma n'i bɛ yaala n'a ye, i bɛ taa yira karamɔgɔ dɔw la, olu ye hasidiw de ye, u b'a f'i ye e nin ma ɲi, nin tɛ dɛ, nin bila dɛ, u b'o kɛ dɛ, a tɛ yira dɛ, n'i taara d'u ma u b'i hasidiya k'i gɛn ka bɔ a kan. Bari olu tɛ se o, u tɛ se e b'a la u muso tɛ se. O kama n'a dir'i ma, a dir'i ma yɔrɔ min, i bɛ segin yen k'a kala yen. N'i ye wurudi minɛ, e mɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ i kana don mɔgɔ wɛrɛ ka wurudi la. I bɛ tugu ko ka suya tɔ in de la. Wa e mana tugu kɔ, i b'i ka pari wɛrɛ cɛ ka taa d'u ma. O ye silamɛya di ye. Silamɛya y'o fɔ. Ala kira y'o kan jiriw da. Ko silamɛkɛ k'i k'i bolo don nɛgɛji yɛlɛlen la f'i kamanju. K'o ka nɔgɔ i ma. I ka sa k'a fɔ e bolo jago bɛ mɔgɔw delili la k'u ka sara fara ɲɔgɔn kan k'a di. O kuma ayi a kuma ye nin ye o. Wa ni ne ye nin fɔ dɔrɔn anw ye kɛlɛ sɔrɔ dɔnnibaaw. Nin ka bon ye dɛ. Bari ne ye donda cɛ sisan. Ayiwa naamu Seko Amadu. N'i ye nin fɔ u bɛ sefiya da i kama. O tuma na wurudili ko in. Ayiwa naamu. Karamɔgɔ Togo, nin nɔ t'e bolo yen. I sen kan ka kalan sa dɛ. E i sera a bɛɛ la. Ee wa Togo, Togo. Togo. Ɔ i ye muso joli kalan a la? Han? Ayi ne o ko tɛ o, n ko muso dɔ kalanna a la wa? Dɔw kalanna a la? Bon a y'a jija o dɔw bɛ ka na dɛ. Ayi ne ye Seko Amadu den ye. Kabini n kelen bɛ finijɛ da kan sigi. Kabi n kelen ka na muso fara n kan. Kabi kunnabiri bi da nɔgɔnkala in na. Ka na n cɛya ka cɛya ka na denw fara n kan. Fo ka na kɛ bi mɔɔw y'a dɔn Ala ko ye tiɲɛ ye mɔgɔw filɛ ka na. Ɔ an tɛna an sigi o la k'an bɛ ɲɔgɔn musalaka o t'a la dɛ. N'a bi kɛ a bi kɛ tiɲɛ de kan. N'a ti kɛ kun t'o jama fu la o. Donc mɔgɔw kala wurudi. Mɔgɔw kala Alahuma sɔli la. Mɛlɛkɛ tɔgɔ t'a la. Sekuba Tijani tɔgɔ t'a la. Tɔgɔ min b'a la o de ye Ala subahana wa taala ye. O tuma na mun wɛrɛ bɛ yen? Tariqa Tijaniya fɛn min b'a kɔnɔ o ye Ala de tɔgɔ ye. Mɔgɔw kala a la walasa u ka dayɔrɔ sɔrɔ lahara. K'u kala u ka seli fana la. Mɛ nin tɛ bila seli jɔyɔrɔ la fiyewu. I bɛ ka seli min f'u ye o y'a ye a yɛrɛ yɛrɛ ye. Mɛ k'i surunya Ala la wurudi di. Ne ye min kanu ni aw ye nin de ye. Ala ma fara k'i dambi. An kana taa fɔ k'an fara k'i ladi k'o kama ko nin y'an sɔrɔ. A y'u kalan wurudi la ne mako b'o dɔrɔn. Mawuludu min bɛna se maa dɔw bɛna jɔ ka Zawuratuli Kamani durusi jama cɛ o dɛ. I t'i jija wa i yɛrɛ y'o fɔlɔ de. Wa Seko Amadu don dɛ n bɛna i jɔ jama cɛ ma dɛ. Kameraw jɔ maa nɔ diɲɛ bɛɛ bɛ k'an filɛ. Ne dun ka fɛn ni n y'a fili yanni sini cɛ maa 200,000 b'a filɛ. Ayiwa a durusi fɔlɔ an b'a dɔw k'a durusi. Ayiwa wurudi di mɔgɔw ma. Voilà, donc n'u ma fɛ ka wurudi minɛ, o tigiw ka gɛrɛ ɲɛfɛla la dɔɔni. Mɔgɔ min b'a fɛ ka wurudi minɛ. Ye min ye n bɛna n da don o la k'o fɔ. Wurudili sariya ye min ye. Ayiwa naamu. Ka i yɛrɛ surunya Ala la. Naamu. O de kan ka diya muso ye, muso min bɛ furu la. Naamu. Walima muso min tɛ furu la. Ayiwa naamu. N cɛ taara dugu la, n cɛ voyage la, o t'o la. Naamu. N'i ye Ala ko minɛ, o de ka di i cɛ yɛrɛ la. Naamu. O tuma na Ala weleli. Naamu. O kana i bali a la k'a fɔ i furucɛ tɛ so wala a taamana wala a bɛ dugu la, o kana kɛ dɛ. A ye Ala wele ka dugawu k'aw cɛw ye. Naamu. O de ka nɔgɔ i ma. Ala wele kuma minnu bɛ fɔ i kɔ k'i to diɲɛ fɛ. Naamu. O tuma na nafa b'a la mɔgɔ bolo, mɔgɔ min n'i ka mɔgɔ bɛ tɔgɔ fɛ wali furucɛ bɛ tugu. N'i ye wurudili minɛ, mɔgɔ si mana yira ne la fɔlɔ k'ale sera wurudili la, n'o tɛ gundo b'a la o. I bɛna a bɛɛ kalan sisan. Gundo b'a la. N'i y'a dɔn o gundo in bɛna d'i ma, e bɛ sɛgɛn ɲɛ bilen wa? Kuma ye nin ye, mɛ mɔgɔ si m'a dɔn. Wa a bɛna di minnu ma sisan, a y'a d'u ma. A y'a d'u ma sira bɔ. Samedi tɛmɛnen muso an balaka minnu tun ye a kuma fɔ. A y'o kan fɔ kuma wɛrɛ, e ye saba bɛɛ. Wa donc sisan fɛn min dilannen bɛ yan nɔ, ni Ala sɔnna o ye saba ye. Donc an bɛn'o saba di bi. Ni Ala ye juma nata yira an na, mɔgɔ tɔw k'u labɛn ka na, an b'olu ka fɛn labɛn ka bila yan nɔ ni Ala sɔnna. A y'a faamu, muso ye mɔgɔ joli ye? Mɔgɔ 5. Mɔgɔ 6 de yan. E fana b'a la, mɔgɔ 7. Ok, a ye mɔgɔ 7. Awɔ. Ok, donc Abu bɛ yan. Abu bɛ yan. Cɛ saba. Cɛkɔrɔba in bɛ yan. Awɔ, cɛkɔrɔba in fana bɛ yan. Donc cɛ 3 ani muso 7. Awɔ, donc mɔgɔ 10. N'Ala sɔnna, donc an bɛna saba in di. I bɛ ɲininkali kɛ, an balaka ninnu n'olu bɛɛ bɛ kalanbulon rɔ yan. U ta bɛ se ka dilan ka na d'u ma sini yɛrɛ. Awɔ, ok. U bɛɛ bɛ yan wa? Aw bɛɛ bɛ kalanbulon la, aw bɛɛ bɛna kalan na sini yan. Han? Ayi, minnu bɛna wurudi minɛ o ko don. E bɛ e bɛna ale b'a la, Malimatu fana b'a la. Ɔ, min bɔra kungo jan kɔfɛ ka na bi. Wala. Wala, donc O filɛ. A fɔ cogo ye. Awɔ. Kalanden ninnu wurudi bɛ u ka gafe bɛ d'u ma sini. Ni Ala sɔnna. Olu ka na minɛ quoi, minnu bɛ kalanbulon kɔnɔ. N'Ala sɔnna. Wala, i n'o d'olu ma yan. Awɔ. Donc awɔ. Adama Kone. Adama Kone. Adama Kone. Ni da sumayara an b'a fɔ Papu. Awɔ. Adama Kone. Na, na. A ye sira d'a ma. Awɔ, awɔ. E k'i sigi parce que ale. Non, micro tu. Wurudili, maa si karaba k'a d'i ma. I yɛrɛ de y'a kanu k'i b'a fɛ. K'i bɛ se k'i yɛrɛ gɛrɛ Ala la. Nka a ka jugu dɛ. A ka jugu dɛ. Nin wurudili kɛli sogo ma k'a kɛ wula fɛ, a ka jugu dɛ. Nka n'i degera a la, hali i t'a dɔn ko fiɲɛ cira. Nin ye asafurula ye min ka di Ala yɛrɛ ye, o de ye k'a fɔ de Ala yafa ma, Ala yafa ma. Nafolo yɛrɛ haya fɔlɔ ani masaya yɛrɛ haya fɔlɔ safurula ye a sɔli kɔfɛ. Mɛ ni Ala yafar'i ma kaban a ma ban, n ko jurumu b'a to maa tɛ se. Baara bɛɛ banna o. Sidibe. Safurula ye o de y'a jɔ. Ayiwa naamu Seko Amadu. Salatul Fati o b'a la. Ayiwa naamu. Ayiwa safurula al-azim yɛrɛ de don koyi. K'a fɔ ten safurula ye, safurula o kunyala tɛ dɛ, al-azim. Min ka bon a bɛɛ ye. Alezi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ayiwa naamu. Masa setigi kɛnɛma, masa fangatigi. Kuma ka la ilaha illallah da kan ko maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ, maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ. Ni maa min ka fure darɔ nɛnkun la banna ni la ilaha illallah, ayiwa naamu, Muhammadu rasulullah. An b'a jigiya diɲɛ kɔnɔ yan k'a bɛ alijinɛ kɔnɔ. O tuma na ni e maa min darɔ nɛnkun kɛra o fɔli ye diɲɛ na yan, e satɔ dɔ dɛsɛ o la wa? Kalimatu sada ne m'a dɔn ko ko gɛlɛn don f'u y'a da tubabu dɔ ne ye ka ne ɲɛna. Tile kuru n'o ko a k'a fɔ la ilaha illallah, nɛn bɛ kale cewu, a da tɛ se k'a fɔ. Bari Ala ma sɔn. Ayiwa naamu. O tuma wurudi min filɛ, i yɛrɛ de y'a kanu. Ayiwa naamu. N'i y'a kanu, Ayiwa. e bi ne dɔn bi. Ayiwa naamu. San 20 ani kɔ. Naamu. Ne ye wurudi ko f'i ye. Naamu. Mɛ i ye wurudi kanu bi. Naamu. Aw bi taara ne ka mawuludu bɛɛ la ka tu. Ayidara bɛ min na aw b'a bɛɛ la. Naamu. Mɛ i ye wurudi de kanu bi. Naamu. N'i y'a minɛ haramu don. I ka bɔ an kɔ ni naganagakanw ye. Anw ti maa bɔ i taabolo kan. An bɛ fɛn min dɔn Ala de don. An ka wurudili hiji dagara a la, Ala ko ɲuman bɛɛ dagara a la. Wa Ala jɛnna n'a ye, i ni silamɛ bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ. N'i bolo minɛnen sera yan, i ka wurudi minɛ, i k'i bolo to a nɔ la yen. N'i bolo jigilen sera yan, i ka wurudi minɛ, i k'a to a nɔ ye. Siya woloma tɛ silamɛya la. O minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, n y'o de f'u ye, a bɛɛ bɛna ban. Silamɛya bɛ tilen. O tuma i ka wurudi filɛ, a bɛna d'i ma. N'i b'a kalan, i bɛ to ka n'a kalan yan, u bɛna sɛbɛn, i b'a sɛbɛn tugu sɛbɛn la. I bɛna dɔn o de la. Mɛ n'i taara dira a ka karamɔgɔ o karamɔgɔ la, a b'i gɛn ka bɔ sira in kan dɛ. Bilahi, u t'a fɛ. Mun kama? Ala wele de don. Wa bɔ kira kan wa siri. Ni e y'a minɛ sisan, e bɛ changer ka b'u cogoya la. Dɔw t'a fɛ o ka kɛ o. O kama maa tɛ karaba ka don wurudili ɲuman la. O tuma a filɛ nin ye, a bɛna d'i ma. Ala kama. Tɔɲɔli t'a la. N'i ye wurudili in da ka ban, kana nkalon tigɛ maa si ye, wa kana musalaka kuma ni si fɔ. Tiɲɛ fɔ n'i bɛ balo o la. Tiɲɛ fɔ n'i bɛ kɔngɔ. Wa tiɲɛ de ka di Ala ye. N'i y'o kɛ, i ta ye hɛrɛ bɛɛ ye. N'i ye cɛ fila sɔrɔ, o y'i ka jama ye. N'i ye muso fila sɔrɔ, o y'i ka jama ye. Mɛ n'i ye nkalon tigɛ, n'i ye jama o jama sɔrɔ, jama ɲuman tɛ dɛ. A mɛn o mɛn, a b'i bila. Donc i ka wurudi filɛ i bolo nin ye. A d'a ma. A d'a ma, a yɛrɛ bɛna a kalaw fɛ. Wala. Ɔ, wurudi dira min ma sisan, ne muso sini kɔrɔkɛ de ye nin ye, ba kelen fa kelen. Ne yɛrɛ furumuso. Wala, e ka gɛrɛ min Foro yiri tigɛ ka fɔlɔ mana fɔlɔ si la, yiri tɔw b'a bɛɛ ko. An baba, e tɔgɔ de ye jamu? Amadu Jara. E farada la yan. Alhamdulilayi. Belebele farala an kan. Wurudili k'i y'a kanu. Seko Amadu kalanden bi diɲɛ fan o fan. I bɛna kɛ k'u dafa bi. An ka ca dɛ. Mɛ ne ma deli ka maaw wele bɔ jamanaw la fɔlɔ. N'u bɛ na, n b'a bɛɛ bloqué. N'o tɛ, an bi jamana bɛɛ kan. Bi an bɛ yɔrɔ min na. Wurudili min i y'a kanu. An sigilen bɛ fini min kɔfɛ, wazifa fini de don. Lahara don, ne bɛ yɔrɔ min, jama min b'an bolo nin ye, a man ka danni ma o. Ni namara ni nkalon b'a rɔ, ee yan kan ka fa fɔ minnu la da la. Ni namara ni nkalon ni janfa b'a la, ani politiki mɔndɛli, ka maa dɔw bila u ka t'o jama ɲini na. Mɛ jama ko politiki bɛ ni jɔn cɛ jɔn? O tuma na, Ala, i bɛ jama min ye tan, nin de ye Ala kanu jɔnw de ye. Sidibe, Montugula farada. O tuma na, i ye wurudi min kanu, maa o maa bɛ sigi fini in kɔfɛ ka wazifa kɛ. Ayiwa na. Ala kalila lahara don, walahi, a bɛ yafa i jurumu ma. Mɛ maaw tɛ kelen ye. Ayi. E b'i sigi, i t'a ye o, a tɛ se ka yira i la Ala fɛ. Ayi. Mɛ Ala de ye n kunnafoni de. Naamu. Seko Amadu. O de kama, Naamu. anw de tun b'a ta n'an ka denbaya. Su mana ko, an bɛ yɛlɛ so sanfɛ k'a fɛn fɛn. K'an sigi a kun. Ni ka denbaya, an b'an ka wazifa kɛ. Ayiwa. Dɔ ka bɔ an jurumu la. N'i ye nin fɔ tan, u bɛ t'o yɛlɛma de k'a fɔra ko alikama bɛ Seko Amadu fɛ yen. N'i y'a yɛlɛma, n b'i jaabi. Sidibe, ni makankaw dɛsɛr'u ta la, an tɛ Ala deli an yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ. O tuma na, wurudi bɛna d'i ma. Jakosa b'i don a la. Wa i m'a minɛ wari nɔfɛ, wari t'anw bolo. Ayiwa. Fɛn t'an bolo. I y'a minɛ Ala de kama. Ayiwa naamu. Ni dɛsɛra wurudi la, Naamu. o ti bila ni caw caw kan ye dɛ. I b'o bila Ala de kama. O ti bila ni sirakan kuma ye. Ayiwa. An y'a d'i ma an hɔrɔnna ma. Kabini wurudi ma na yan, anw faw tun ye hɔrɔnya ye. Wa hɔrɔnya de ye Mali jɔya. Ayiwa. Silamɛya mana Mali tu tigɛ. Ayiwa naamu. Hɔrɔnya de y'a tu. Seku Amadu. N'i b'a bila don min a bila i kan don an ka hɔrɔnya. Voilà. An ka bila ni sira kan kuma ye. Fini minnu filɛ ne la arabu fini tɛ wa tubabu fini tɛ. Donc ne b'a dɔn ne bɔra maa minnu na. Mɔntugula farada. An balola bolisɔn najiw la jamana in kɔnɔ yan. Ka sɔrɔ ka taa kalan kɛ ka na kɛ silamɛ jɔnjɔnw ye. N'i nana fɔ k'i b'o cɛkɔrɔbaw dɔgɔya o y'i fili de y'i yɛrɛ bɔ. O tuma na wurudi jiri mɔ ala kama. I cɛsiri a fɛ a kun ye i ka ala sɔrɔ. N'i ye ala sɔrɔ Seku Amadu min y'a d'i ma i ka yɛrɛ kuma bɔ lahara don. Maa min ni ala cɛ dɔ de ye. Ka da i yɛrɛ la ala ko la. O y'i fili de ye. O tuma na nin bɛ se ka kɛ an bɛ kunbɔba ye lahara don. Ala k'i kɛ. A y'a ka wurudi d'a ma. Sidibe. Awɔ awɔ kosɛbɛ min bɔra koja kɔfɛ depuis sɔgɔma o sigi mɛn yan. O ka d'o ma Danbɛlɛ bɛ min Danbɛlɛ wala e ta bɛna sɔrɔ awɔ o ye dugulen ko ye an balaka bɛ min k'a bɔra kungo jan kɔfɛ. Voilà, alhamdulillah, a ka ɲi voilà. E tɔgɔ n'i jamu? Fila don. Alhamdulillah, o ɲɛna. Ah? Allah kibaru, n y'a faamu. O tuma wurudi bɛna d'i ma. Gɛlɛya dɔ de ye e sɔrɔ n'i ko i bɛ wurudi ta wa? Maa dɔ de y'a fɔ wa? I y'a kanu. Ala jati kama. Nka i k'a ta maa min bolo e y'o de sugandi. O de kɛra Seku Amadu. Allah kibaru. Allah kibaru. Ɔ ni nin jir'i ma a faamuna ni nin jir'i ma u b'i tɔɔrɔ n'a ye k'i lagosi k'a nege bɔ i la i bɛ jɛn n'o bɛɛ i y'a mɛn wa a bɛ komi anw ka silamɛya n'i donna a la u b'i lagosi kɔfɛ n'i ye disa biri u b'i lagosi wa mun b'i lagosi ni disa y'i kunna seliladenw yɛrɛ don koyi ni wurudi jir'i ma selilaw ti tɔ to i la bilen hali i juru ta yɔrɔ dɔw sisan u na bala da i ɲɛ i y'a faamu o tuma na i y'an ka kalanden ye ni gɛlɛya sugu dɔ nan'i la sani i ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ i bɛ tile yan i bɛna fɔ zabiya la yan n'i ye dɛmɛ min sɔrɔ o ye ala ta ye i y'a faamu an mago bɛna se minnu ma sisan o de y'an ka kalandenw ye ala yɛrɛ ka dɛmɛ sira kan dɛmɛ ti kɛ ten bilen n'i bɛ dɛmɛ kɛ sisan i b'i ka kalandenw de dɛmɛ kalandenw ye dɔw ye an b'u dɛmɛ n'ala ye min d'an ma an b'u dɛmɛ o de kama a taamasiyɛn yirala aw la seli in na k'aw ye kalandenw nabɔ fɔlɔ a ma fɔ ɔ ni ko wɛrɛ nana a bɛna ye a bɛ juguya n'o ye e maa min tɛ kalanden ye i bɛna sɔrɔ i jɔ bɛ kɔfɛ k'a sɔrɔ a kanu b'i la kana to kɔfɛ nka o kɔrɔ tɛ ko i ka don ko fɛn bɛ sɔrɔ a la dɛ fɛn tɛ sɔrɔ a la nka ala ko la n'i ye min sɔrɔ o la don min o bɛ yan o tuma i ka wurudili dir'i ma n'i b'a kalan don kelen kelennin la n'i ye don min sɔrɔ i ka to ka na kalanbulon la samediw la u b'a kalan i ye i sago ala sago ala ka hɛrɛ k'a la ala ka wuli d'a ma. Ala ka barika don a la. Wurudi tinɛ ye minnu ye olu bɛna fɔ a ye kɔfɛ awɔ layidu de don awɔ bayatul silamɛya ye layidu 6 ye mɛ wurudi in da a ɲuman layidu 25 kɔ 26 yɛrɛ. A nɔgɔyara o tuma na minnu m'a sɔrɔ olu bɛna sɔrɔ a y'a fɔ Danbɛlɛ ye a ka wurudi bɛ yan malimatu ta bɛ yan ka fara an balaka tɔw kan bɛɛ bɛna sɔrɔ ni ala sɔnna. Voilà, donc a ye hadara kɛ o ka surun n k'o kɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ mɔgɔw ye. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والهادي ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والهادي ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراط المستقيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى لما ناصر الحق بالحق وعلى ناصر المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى لما ناصر الحق بالحق وعلى ناصر المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ناصر الحق بالحق وعلى صراط المستقيم وعلى آله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. An badenw, an balimamuso dɔ bɛ yan, mɛ a kana ale filime, nka a bɛna filime don nataw, an ka kalanden don. I bi jamana min kɔnɔ, an gulomaba dɔ don, mɛ an tɛ a filime. A ye wurudili kanu kojugu, n y'a ɲini a fɛ a kana wurudili wɛrɛ kɛ fɔlɔ, a ka sɔli Ala kira kan. N'a bɛ sɔli kira kan sallallahu alaihi wa sallam, a ka sɔli a kan ni kɔlɔsi ye. A ka sɔli a kan ni ye. N'an bɛ taa an bɛ se. N balimamuso in a bɛ yan, kɔlɔsi b'i da. A kana nin filime dɛ, ni maa o maa ye nin filime, o ti bɛn Ala ma. Awɔ, a y'a to dugu la. A kana jɔ maaw la dɛ. O tuma, Togo dugawu kɛ maaw ye. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماء وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ye sira bila Seko Amadu ye. An bɛ Ala tanu n'a ye k'a barikada n'a ye, ka Ala fo n'a ye k'a barikada n'a ye. Seko Amadu, Ala y'i sɔn sɔn cogo min na, n'a tun ka di i ye, i ka sɔn cogo i bɛ se k'a dogo mɔgɔw la. Ala y'i sɔn sɔn cogo min na Seko Amadu, n'i ma jada n'i ka sɔn ye, n'i ma kafa n'i ka sɔn ye, Seko Amadu, A barika ye san kalo 12 faantanw ye, yatimaw ye, misikinaw ye, faratɔw ye, sendanw ye. Seko Amadu Mɔntugula farada la, a barika san kalo 12 Seko Amadu a barika juma o juma ɲumanya la. Seko Amadu a barika juma o juma hɔrɔnya la. Seko Amadu a barika juma o juma bonya na. Seko Amadu e bɛ bonya min kɛ dugu la, a ka ca i bɛ min kɛ mɔgɔw ye kɛnɛ kan. Seko Amadu san kɔnɔ kalo kɔnɔ, a barika hɔrɔnya ɲuman na, a barika danbe ɲuman na, a barika yɛrɛdɔn ɲuman na, a barika dankelentigiya ɲuman na. Seko Amadu n'a bɛ fɔ e de ma ko tiɲɛ jalantigi morikɛ, tiɲɛ jalantigi morikɛ ani kankelentigi morikɛ. Seko Amadu a barika waati bɛɛ lajɛlen. Seko Amadu i sara t'anw bolo, i sara bɛ denw bolo, i sara bɛ masa. Waati bɛɛ lajɛlen, ɛri bɛɛ lajɛlen, a barika san kɔnɔ kalo kɔnɔ, Ala ye se min d'i ma, i y'a se kɛ ni Ala bato ye, i y'a se kɛ ni ka hinɛ mɔgɔw ye, i y'a se kɛ ni